Abu Safna Jara n'a manya k'a fɔ ko duga ko jaabira maa kelen ka danga o tɛ foyi kɛ sirajantama an b'an gosi tu es prêt kojugu ayiwa an ka taa 1 3 4 o tɛ wa nouvelle horizon abu ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Baba Danbele kɛ a kumara a ko mun ye CEDEAO maaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen na a ko fɔra a tɛ Goodluck Jonathan o kofɔ wa kabi doni mun kama gɛlɛya kɔni nana an ka jamana kɔnɔ CEDEAO maaw ye maa mun ni ko o kɛrɛnkɛrɛn o ka kɛ ciden ye an ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla la o tɛ Goodluck Jonathan ye wa abu kunu i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Goodluck Jonathan a n'an ka jamana fama n'o bɛ colonel Asimi Koyita n'o bɔ ale kɔfɔ siga t'a la u ye ɲɔgɔn ye kuluba mun ye Fatirike Ba ye n'o de bɛ Baba Danbele kofɔ a ko mun ye Goodluck Jonathan i bɛ na ye k'a fɔ ko kabiri dimanche don n'o bɛnna septembre kalo tile 4 ma mun ye CEDEAO maaw ka nin médiateur kɔni a bɛ an ka jamana kɔnɔna la a bisimila maa mun fɛ o de ye ministre des Maliens de l'extérieur et de l'intégration africaine n'o de ye Alimudu Ag Iyani ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale kun kɛlen bɛ ka mun ye ministre des affaires étrangères n'o ko fɔra a bɛ Ablaye Diop a bɛ ale kofɔ ale kɔni ale nɔnɔ o bila a donni kama a ko kunu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o bɛnna mun ye septembre kalo tile 6 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye jamana faama yɛrɛ a ye nin cɛ kɔfɔlen dɔ bɛ Goodluck Jonathan a y'a bisimila kuluba o kɔnɔna la mun ye lani tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye Goodluck Jonathan a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye ka jateminɛ kɛ mun ye CEDEAO maaw ye laɲini minnu kɛ an ka jamana fɛ waati tɛmɛnw na u ye sommet extraordinaire mun kɛ waati tɛmɛnw na u ye laɲini belebele mun kɛ an ka jamana fɛ ka n'a jateminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o laɲini ninnu a taabolo ko o bɛ cogo min na mun ye Fatirike Ba ye n'o de bɛ Baba Danbele kofɔ ka bɔ nouvelle horizon o kɔnɔna la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Goodluck Jonathan a ko n'i hakili b'a la mun ye dimanche don n'o bɛnna mun ye juin kalo tile 24 ma mun ye san 2022 Goodluck Jonathan a kun ye taama kɛ an ka jamana o kɔnɔna la nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen Goodluck Jonathan a seginna kura ye ka na an ka jamana kɔnɔ dimanche don n'o bɛnna septembre kalo tile 4 ma san 2022 a bɛ na ye k'a fɔ ko a donni kama mun ye Goodluck Jonathan a yɛrɛ wulikajɔ cɛsiri caman kɛ ani maa caman kɔni ko o ye ɲɔgɔn ye nka mun ye Fatiru y'a jira k'a fɔ mun ye Goodluck Jonathan a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye jɛkulu mun bɛ n'an ka cadre de suivi de la mise en œuvre des recommandations issues du dernier sommet extraordinaire des chefs d'État de l'organisation sous-régionale na a ko fɔra a tɛ CEDEAO kofɔ wa u ye lajɛrɛ laban mun kɛ waati tɛmɛnw na u ye laɲini mun kɛ an ka jamana fɛ Goodluck Jonathan nakun tɛ dɔwɛrɛ ka na o ko ninnu jateminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ɲɛtaa ko o bɛ ko na Fatirike Ba ka fɔ la a ko Goodluck Jonathan a ye nali laban mun kɛ an ka jamana kɔnɔ ni hakili b'a la a donni kama Goodluck Jonathan a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya mun n'o bɛ ba Maliba kan bi ko an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka gɛlɛya in k'o sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan mun ye hɛrɛ mun ye fo ka taa fara fɛn caman Mali bɛ se ka bɔ ni gɛlɛyaw kɔnɔ cogo min na k'an kan k'o baaraw ni k'o sigi sen kan Fatirike Ba ka fɔ la a ko Goodluck Jonathan a ka nin nali kɔni an ka jamana kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko a nakun ye Abu Safina Jara mun ye CEDEAO maaw y'u ka session extraordinaire mun kɛ waati tɛmɛnw na ko a nakun ye ka n'a jateminɛ k'a lajɛ u ye laɲini mun kɛ n'o laɲini ninnu fana ko a ko bɛ cogo min na nka mun ye duguduguma ko bɛ ko in kɔnɔna la dɛ o sabu kɛ Abu Safina Jara mun ye Goodluck Jonathan a ka nali kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko kibaruya caman a y'o ɲɛɲini ko ye kibaruya caman i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Goodluck Jonathan Abu Safina Jara a y'o ɲɛɲini hali kibaruya minnu n'olu bɛ tali kɛ mun ye kɔrɔbɔrɔkaw ka sɔrɔsi 49 mun o b'an fɛ yan siga t'a la mun ye Goodluck Jonathan a ye nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen k'u ɲɛɲini o de hukumu kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kunun kɔni ko a kun kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la a bɔra an ka jamana kɔnɔ kunun i bɛ na ye k'a fɔ yan'a ka bɔ ani jamana faama kɔni n'o bɛ colonel Asimi Koyita Abu Safina Jara siga t'a la u ye ɲɔgɔn ye fɛn caman ko o fɔra wa mun ye wasaw ko o sɔrɔla mun ye Goodluck Jonathan i bɛ na ye k'a fɔ a bɔra an ka jamana kɔnɔ a ye pankuru ta yɔrɔnin bɛɛ k'i kunna mun ye Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire jamana na a sira ye ani min ye Alassane Dramane Ouattara n'o bɛ ado kofɔ a n'o bɛna ɲɔgɔn ye Abu Safina Jara mun ye Fatirike Ba ye n'o de bɛ Baba Danbele n'o b'a kofɔ a ko waati mun na mun ye u bɛ Fatiri ni ka a sigi sen kan nka mun tɛmɛna Alassane Dramane Ouattara ani Goodluck Jonathan cɛ Abu Safina Jara u kɔni ma kɛ Ala ye k'o dɔn nka siga kɔni tɛ fɛn mun na mun ye Goodluck Jonathan Abu Safina Jara a taara ani Alassane Dramane Ouattara u ye ɲɔgɔn ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye wulikajɔ fana bɛ sen na mun ye Alassane Dramane Ouattara fɛ a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan mun ye CEDEAO maa ninnu olu bɛ se k'u da don sɔrɔsi 49 mun n'o minɛlen don anw fɛ yan kabi juillet kalo tile 10 an bɛ se k'a fɔ ko sɔrɔsi 46 o sabu kɛ muso 3 mun tun b'a la Abu Safina Jara o bilala o Fatirike Ba ka fɔ la mun ye Baba Danbele a ko Goodluck Jonathan a ka nin taalen mun ye Côte d'Ivoire jamana la Abu siga t'a la ko mun fɔra a ɲɛna ko a tɛna t'o fɔ mun ye Alassane Dramane Ouattara ɲɛna wa mun ye médiateur mun n'o bɛ nin ko yɛrɛ kunna n'o bɛ Togo masakɛ ko fɔ ko o ka yeta ani Goodluck Jonathan
sɛbɛn u ka yeta bɛna kɛ kelen ye wa sɔrɔsi 49 in ka taabolo o la kunnafoni kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ Baba Dambele ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la Bidi kɛra k'a fɔ Baba Dambele an b'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ bete bamananw b'a fɔ ko tiɲɛ fɔ n teri ye a tɛ teriya sa a t'a sa dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ baden fɛn tɛ o don mɛ bolo don kɔni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant i k'a dɔn k'a fɔ Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn Musa ko di a ko min bɛ tali kɛ anw ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale i k'a dɔn k'a fɔ ni ale kofɔra min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ directement Ablaye Diop cɛja i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ale kofɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ multidimensionnel i k'a dɔn k'a fɔ mission multidimensionnel min ni o bɛ anw ka jamana in kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ san 2013 waatiw la ni a bɛ wele ko MINUSMA i ka dɔn k'a fɔ olu ye jalaki sɛbɛn dɔ sɛbɛn u y'a kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ rapport la o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ka o ɲɛgɛn i ka dɔn k'a fɔ ka taa ni o ye a taayɔrɔ la MINUSMA a cakɛba bolo min bɛ yen ni o bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ division des droits de l'homme i y'a dɔn k'a fɔ o ye jo sariya i ka dɔn k'a fɔ o ye o cakɛda ye min ni a bɛ sɔrɔ MINUSMA ale kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ olu de ye jalaki sɛbɛn dɔ ta min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ka anw ka marabaaw k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ les forces de sécurité et de la défense minnu ni olu bolo ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma anw ka jamana kɔnɔ u y'a dan na tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nkalon min ye k'a dɔn k'a fɔ nkalon fara-faralen ɲɔgɔn kan i ka dɔn k'a fɔ ko MINUSMA kɔni ye o sɛbɛnba k'o ɲɛgɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana a cogoya bɛ se ka can cogo min na o baara cɛjugu min bɛ ni MINUSMA y'o kɛ anw ka cɛja min bɛ yen ni o ye Abdoulaye Diop ministre de la coopération internationale i ka dɔn k'a fɔ ko a ye réaction a ye o kɛ a y'i jɔ bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop la i ka dɔn k'a fɔ ko a bɔra daden kɔnɔ sa a ye jaabi kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ cɛja la n'o ye Abdoulaye Diop ye i ka dɔn k'a fɔ ko a ye MINUSMA a ye jaabi kɛ Abdoulaye Diop i ka dɔn k'a fɔ a ko i ka dɔn k'a fɔ jalaki kan minnu ni u kɛlen filɛ k'o ta ka anw ka Mali k'a sɛgɛrɛ a ye ka dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ye wuya ye hakaja i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jalaki 600 ani 82 minnu ni ka dɔn k'a fɔ u ye o ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ surasi 300 civil 310 ani 17 rapport in kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko anw ka maaw banna ka olu faga ten min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ye o civil u y'olu fa i ka dɔn k'a fɔ maa 400 ani 67 baɲango i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ violation des droits de l'homme o ye i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ jo sariya i ka dɔn k'a fɔ ani u ka hakɛw i ka dɔn k'a fɔ buna hadamadenya ni hakɛ minnu ka kan i ka dɔn k'a fɔ o sigiyɔrɔma 400 ani 67 min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka sɔrɔsilakaw la ko u y'olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin rapport ninnu i ka dɔn k'a fɔ MINUSMA ye nin rapport in kɛ rapport in ka dɔn k'a fɔ k'a daminɛ mars kalo la ka taa juin kalo la MINUSMA i ka dɔn k'a fɔ kalo 3 baɲango rapport i ka dɔn k'a fɔ u kɔni ye nin nkalon caman tigɛ k'a bɛɛ lajɛlen k'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sɛbɛn u y'a kɛ sɛbɛn min ka dɔn k'a fɔ ni u ye a ci ka taa a ciyɔrɔ la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana a marabaaw la kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni u ka baara ɲɛsinnen bɛ coopération internationale n'o ye Abdoulaye Diop cɛja ye i ka dɔn k'a fɔ ko a ye réaction a y'o kɛ i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ min ni a talen filɛ nin ye ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ ni o bɛ wele ko observation i ka dɔn k'a fɔ ko ale bi o kɛ koyi i ka dɔn k'a fɔ MINUSMA kɛlen filɛ ka kɔrɔfɔ minnu ta ka anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ a caman na i ka dɔn k'a fɔ ko nkalon bɛ a kɔnɔ wa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko dalu tɛ u bolo tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni jatigidaw dama dama faralen ɲɔgɔn kan a ka jan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka anw ka jamana in k'a mangoya a ka jan i ka dɔn k'a fɔ partenaire kura minnu bɛ yen ni ka dɔn k'a fɔ dɛmɛ ani dɛmɛ bɛ anw ni olu cɛ olu bɛ se ka ban anw ɲɛ cogo min na hali bi i ka dɔn k'a fɔ ko nin rapport cɛjugu in bɛ tali kɛ olu kan i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka rapport la i ka dɔn k'a fɔ a ma fɔ k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye nka min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu caman bɛ u ka rapport kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ ko cɛ tɛ rapport n'i donna a kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a page 14 nan i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye paragraphe 14 nan ye i ka dɔn k'a fɔ ko n'i donna i b'a sɔrɔ k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu caman bɛ yen MINUSMA i ka dɔn k'a fɔ u kumanen filɛ violation minnu na minnu ye k'a fɔ ko Mali surasiw olu ye i ka dɔn k'a fɔ adamadenya hakɛ dɔw la sɔsɔ i ka dɔn k'a fɔ ko nkalon don bi wa nkalon don sini i ka dɔn k'a fɔ u ka min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la a ko i ka dɔn k'a fɔ ninnu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u bɛ nin kunnafoni fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a ka kan i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ prévu la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ a danganiya kɛrɛnkɛrɛnnenw dalulu kan ka kɛ u bolo dalulu kan ka kɛ u bolo min b'a jira k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ ninnu ye baara ye baara min ni anw ka sɔrɔsilakaw ye o kɛ i ka dɔn k'a fɔ u tɛna jɛn fiyewu min bɛ tali kɛ MINUSMA la a ka nin jalaki f'u ta ka olu sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu ye jamana ye jamana min ni a ka souveraineté n'o ye k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana anw ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ an bolo min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ adamadenya i k'a dɔn k'a fɔ ani minnu ka kan i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo olu
olu k'a dɔn k'a fɔ o lafasalu a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ adamadenya bɛ taa sira minnu kan bi o dɔn k'o dɔnna kari a banna i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA tɛna na nkalon foyi ta ka da olu la o ti kɛ yan dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana da u sigi ten u ma u jaabi kosɛbɛ filɛ an ye min i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Musa Bilal Sidibe ale ka sɛbɛn don Musa Bilal Sidibe Abu Safinɛ Jara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ o indépendant kelen Abu ne ba ale sama ka gɛrɛnna Abu Safinɛ Jara mun ye nin waati na maa mun kumalen don o de ye Masire Jɔpɛ a kumara dɛ Abu Safinɛ Jara mori n'o y'a sɔrɔ a ka laɲini ye ka fɛn mun sɔrɔ mun ye sunkalo n'i y'o sɔrɔ sunkaloma kɔnɔ i bɛ masa Alahu Taala i b'a barika da Masire Jɔpɛ a kumara dɛ hali bi tali kɛ MINUSMA in kan mun ye alimaw ka kɛlɛcɛkulu n'o olu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la yan Abu Safinɛ Jara u ka diplomatiw kumara dɛ e k'u kɛlen tɛ ka bagabagali ka a sigi wa k'a yira k'a fɔ ko mun ye alimaw ka kɛlɛkɛjɛkulu minnu n'o olu b'an fɛ yan MINUSMA tɔgɔ la Abu Safinɛ Jara k'u bɛ sɔn ka segin kɔ k'o bolola dɛ e k'u tɛna taa so wa Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye tɛnɛndon nin kibaruya in yɛrɛ kɔni ko a mɛnna mun ye alimaw ka diplomati mun bɛ yen n'o de ye Annalena Bariboyaka nin kibaruya in kɔni o mɛnna ale da kɔnɔ kunnafonidilaw jɔlen kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen muso kɔfɔlen a y'a yira k'a fɔ ko mun ye olu ka kɛlɛkɛjɛkulu mun n'o bɛ MINUSMA tɔgɔ la yan Abu Safinɛ Jara k'u bɛ sɔn ka segin ka taa Alimaɲi dɛ o sababu kɛ mun ye maa minnu bɛ ka fanga ni ka mara nin waati na transition ni ka mara nin waati na u n'olu ka yeta ko o ti kelen ye mun bɛ tali kɛ Abu Safinɛ Jara MINUSMA yɛrɛ o taabolo o kan Fatigi b'a ka fɔ la a ko hakili lajiginna i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye juillet tɛmɛnen in na mun ye anw ka jamana marabaaw kɔni ye laɲini k'o bɔ ko bin tɛ cari k'a yira k'a fɔ ko mun ye MINUSMA u ka rotation mun dɔw kana dɔw nɔna bila Abu Safinɛ Jara o kɔni o kun sundurula anw ka jamana o kɔnɔna o la o ma sɔrɔ dɔw wɛrɛ fɛ ni hakili b'a la mun ye sɔrɔsi dunan 49 minnu u bɔra Côte d'Ivoire jamana la ka na sɛlɛ anw ka jamana kɔnɔna la mun ye MINUSMA a tɔgɔ la a donni kama a kɔrɔ fɔ a sɛbɛkɔrɔ cayara o donni kama i bɛ na ye k'a fɔ Mali marabaaw ye décision ka bɔ ka bin tɛ cari n'a ma ɲinɛ k'a fɔ ko ni sɔrɔsi 49 a fɔra k'a fɔ k'u nana MINUSMA de tɔgɔ la MINUSMA yɛrɛ fɛnɛ a donni kama o y'u cɛ ka bɔ a ko kɔrɔ MINUSMA ko yɛrɛ bɛ taabolo min kan bi u ka rotation an ka bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ o de kun kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye anw marabagaw kɔni ye mun ye rotation a donni kama ni ka a jɔ tɛ cari nka an bɛ don min na komi bi mun ye sigikafɔw kɛra wulikajɔw kɛra i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye uti kalo daminɛ a yira k'a fɔ ko mun ye suspension kɔni Abu Safinɛ Jara a wulila mun ye MINUSMA u ye rotation baaraw k'o daminɛ nka Abu Safinɛ Jara n'o de fiyɛ na ɲɔ bɛ ɲɔbugu ka taa kan kɔni o b'a ala dɛ anw ka Mali marabaaw olu kɛlen bɛ ka sariya minnu k'o ta nin waati laban in na u y'a yira k'a fɔ ko mun ye MINUSMA ye an bɛ don min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ baara o baara de kɛ an ka jamana kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara baara in bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ mun ye an ka lakanabaaw fɛ fɔlɔ jango MINUSMA ka wuli a yɛrɛ ka baara k'o kɛ Abu Safinɛ Jara k'o ye fɛn ye anw marabagaw tɛna jɔ n'o ye abada Abu Safinɛ Jara o kɔrɔfɔ mun filɛ nin ye i bɛ na ye k'a fɔ k'o de kɛlen bɛ sababu ye ni ka mun ye alimaw ka bolofara n'a b'u ka sɔrɔsi bolofara mun bɛ MINUSMA tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔna la ni k'u sɛbɛkɔrɔ tɔrɔ o sababu kɛ u y'a yira k'a fɔ o baara mun filɛ nin Abu Safinɛ Jara o baara in ka gɛlɛn olu ma kosɛbɛ k'a fɔ ko olu bɛna se k'o baara in k'o kɛ n'olu bɛna baara o baara kɛ k'olu ka sara mun ye anw marabagaw la Abu Safinɛ Jara k'o ye fɛn ye fɛn mun n'a bɛ gɛlɛya alimaw sɔrɔsiw bolo o de kun kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ k'u ka nin diplomasi ba in n'o de ye Annalena Bariboyaka kunna a ye kunnafonidilaw wele ka sɛbɛn k'a bɔ ka bin tɛ cari kunnafoni min kɔnɔ la a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la mun ye alimaw ka kɛlɛkɛcɛ mun bɛ MINUSMA tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ Abu Safinɛ Jara siga t'a la k'u bɛna segin kɔ baaraw k'u bolo da mun ye fatirikɛ ba ye hali bi Masire Jɔpɛ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye alimaw u y'a yira k'a fɔ k'u sirannen don fɛn jumɛn de fana ye ko kɛwale mun o kɛra ni hakili b'a la mun ye Afganistan u sirannen bɛ ko o kɛwale kelen fana k'o kana kɛ an ka jamana kɔnɔ o sababu kɛ waati jan u taara san caman de kɛ mun ye Afganistan Abu Safinɛ Jara taama bɔ sisiba minɛ o laban ko o binna Bamanju tigɛ u dajugu b'u tire la u t'a n'anw ta jigɛ kelen ayi u t'a n'anw ta jigɛ kelen a dajugu b'aw tire la a tire juguya kuma aw yɛrɛ bɛ jigin a kɔnɔ a bɛ jigin a kɔnɔ u bɛ jigin a kɔnɔ kosɛbɛ wa aw ka jigin a banna Abu Safinɛ Jara ni hakili b'a la mun ye alimaw ka maa dɔw fana kun bɛ anw fɛ yan olu kun y'u ka kalanfaw ye maa minnu n'u bɛ sɔrɔsiw dege kalan na Abu Safinɛ Jara waati tɛmɛnenw na u y'olu fana k'olu lasigi olu dagayɔrɔ o taara kɛ mun ye Niger o kɔnɔna la gɛlɛya caman de bɛ anw ni mun ye alimankaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na komi bi o sababu kɛ mun ye alimaw u y'a yira k'a fɔ ko mun ye anw kɛlen bɛ k'an bolo de Irisiw ka kɛlɛkɛjɛkulu ma u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko Wagner Abu Safinɛ Jara o fana ye fɛn ye fɛn mun ne ale n'u ka yeta fana ko o ti kelen ye o de hukumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye alimaw u ka nin diplomati ba in kɔni a ye kunnafoni ni k'a bɔ ka bin ti cari k'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la Abu Safinɛ Jara a bɛ se ka kɛ olu ka kɛlɛkɛcɛ mun olu bɛ anw fɛ yan MINUSMA tɔgɔ la Abu Safinɛ Jara siga t'a la k'u bɛna segin kɔ baara k'o boloda u bɛna segin ka taa so nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la mun ye Masire Jɔpɛ
ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibunya Obala. Barikala. Beti kɛra ka fɔ Masire Diop an b'a fo. Ani foli ka kan. Bolo don. A gosi. Ni sɛbɛn min ni ka dɔn k'a fɔ o Cuako le soir de Bamako. Bamako wula. Elhaji Mahamadu Gaba ka sɛbɛn don. Gaba ko di. A ko i ka dɔn k'a fɔ Bamanji jɛkulu kɔrɔ min bɛ yen. I ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko Hasusuya. I ka dɔn k'a fɔ u ko u bi a ɲini anw ka gouvernement fɛ. Kosɛbɛ. Min bɛ tali kɛ u ka position na. Min bɛ tali kɛ u jɔyɔrɔ ko la. Min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka hakilina laban la. Kosɛbɛ. I ka dɔn k'a fɔ ko u ko u fɔ sa. Walasa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ accord pour la paix et la réconciliation. Issu du processus d'Alger. I ka dɔn k'a fɔ faamuyali kɛrɛnkɛrɛnnen. A se ka sɔrɔ a kow kan cogo min na. An y'a f'u ye koyi. O fɔr'u ye koyi. An y'a fɔ n ko accord a bɛna jateminɛ hakili la. An ka position dɔɔnin don. Baara minnu n'olu bɛ se ka kɛ teliya la olu bɛ kɛ nka minnu n'olu tɛ se ka kɛ teliya la majɛ bɛ yɔrɔ mun na olu de bɛ yɛlɛma. aw dun ko k'u ka a bɛɛ lajɛlen de lawaleya o bɛ se ka kɛ cogo di. A ka gɛlɛn. tɛ kɛ dɛ. A ka gɛlɛn. I k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali bi i k'a dɔn k'a fɔ Elhaji Mahamadu Gaba a ka sɛbɛn in na. Gaba ko di. A ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin Bamanji jɛkulu kɔrɔ in na. Kosɛbɛ. I k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o bɛ wele ko Hasusuya. Awɔ. Min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ accord pour la paix et la réconciliation. Kosɛbɛ. K'a fɔ tɛgɛ dɔ bila kɛra anw ni Bamanjiw ka sɛbɛn min na. O kɛra. I k'a dɔn k'a fɔ ni a kɛra Aligérikaw fɛ yen. Tiɲɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ kabini nin sɛbɛn in a bɛ tɛgɛ dɔ bila. Kosɛbɛ. A y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya belebele bɛ anw ka jamana in kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye Bamanji kɔrɔw ye. A ka jan i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni anw bɛ a kɔnɔ bi a k'a dɔn k'a fɔ nin Bamanji kɔrɔw k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ maa a bɛ se k'a fɔ ko a kun fɔlɔ ye olu ye koyi. Olu don. Parce que i b'a fɔ la san 7 Baɲango ko i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ dɔ bila kelen kɔrɔ kɔ nin sɛbɛn in na. Kosɛbɛ. Sɛbɛn in kɔni k'a dɔn k'a fɔ a kɔnɔ baaraw bɛ ɲini ka gɛlɛya dɔɔni. Awɔ. K'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔw yera sɛbɛn in kɔnɔ. Kosɛbɛ. K'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu nana an ka cɛmancɛ fanga in kunna. Olu y'a ye k'a fɔ fɛn bɛ a kɔnɔ. Minnu ni k'a dɔn k'a fɔ ko baara tɛ se ka kɛ o taacogo la. Kuma i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ waati dɔ la. Sigi dɔ kɛra anw ka jamana in kɔnɔ. Min ni k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko dialogue national inclusive. N'an ko a ma damuso kumana deni. I k'a dɔn k'a fɔ o sigi kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden fanba. Kosɛbɛ. An y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na min ni o bɛ wele ko relecture. Kosɛbɛ. N'o ye k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn min ni o ye accord pour la paix et la réconciliation. A ka kalan kura ye. K'a dɔn k'a fɔ a ka kalan kura ye. Kosɛbɛ. A ka jan i k'a dɔn k'a fɔ a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. A ka jan fɛn dɔw bɛ a kɔnɔ. A ye k'a dɔn k'a fɔ a ka gɛlɛn i k'a dɔn k'a fɔ jamana in a ka se ka taa o bolo kan. Nka i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ n'i yɛrɛ dabɔra ka se o ma sisan. A kɔni yirala anw ka gouvernement fɛ. Kosɛbɛ. I k'a dɔn k'a fɔ accord pour la paix et la réconciliation na. Kosɛbɛ. Min n'i k'a dɔn k'a fɔ a tɛgɛ dɔ bilara san 2015 la ni a kɛra Aligérikaw fɛ yen. O kɛra. I k'a dɔn k'a fɔ o sɛbɛn min filɛ nin ye. Awɔ. I k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔw bɛ a kɔnɔ. Kosɛbɛ. I k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ se ka kɛ olu kan. O wulibali. I k'a dɔn k'a fɔ fɛnw bɛ a kɔnɔ. Olu tɛna se ka baara nin waati in na. A ka jan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ne a bɛ wele ko relecture. Kosɛbɛ. N'o ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka sigi hali bi k'a hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ. Kosɛbɛ. Filɛ bɛ se ka biri filen kɔnɔ. A banna. I k'a dɔn k'a fɔ o baaraw ka kɛ o kɛcogo la. Kosɛbɛ. I k'a dɔn k'a fɔ ni a tɛ se ka kɛ o kɛcogo min na. A banna. Min ti ɲa min kɔ. I k'a dɔn k'a fɔ ko o ka kɛ o ye koyi. A banna. Kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin Bamanji jɛkulu kɔrɔ in na. Kosɛbɛ. N'o bɛ wele ko i k'a dɔn k'a fɔ HCA. I k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. Kosɛbɛ. N ka jalaki ta ka anw ka Mali gouvernement k'a sɛgɛrɛ. Kosɛbɛ. K'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu bolo k'a fɔ ko accord min ni a sera kabini nin waati tɛmɛnenw na. A ka kan ko Mali gouvernement a ka a appliquer. Kosɛbɛ. I k'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ signé don min kama. Maa minnu kun bɛ jamana in mara baaya la. Olu bolo tɛ baara la bilen. maa kura minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tigɛ dɔ bila kɛra nin sɛbɛn in na kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛnw bɛ a kɔnɔ ni anw ye o kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko an ka jamana n'a ma kunnaja a ka ja bɔrɔtɔli k'a dɔn k'a fɔ a bɛ n'a fɔ o taamasiyɛn bɛ a yɔrɔ dɔw kɔnɔ a bɛ kɛ dɛ maa k'a dɔn k'a fɔ nin ka kɛ a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a bɛ kɛ ten de talikɛ k'a dɔn k'a fɔ tuma dɔ la anw ka Mali gouvernement kosɛbɛ fana bi k'a dɔn k'a fɔ jalaki ta k'a dɔn k'a fɔ Bamanji jɛkulu kɔrɔw k'olu sɛgɛrɛ kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ accord pour la paix et la réconciliation a baara fan caman bɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔw la Bamanjiw k'a dɔn k'a fɔ olu b'u yɛrɛ kalalɔ fili u b'u don kalala fili u b'o kɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a baara dɔw bɛ yen olu bɛ ban o kɛli ma kosɛbɛ nin kɔni kɛ bɛ gɛlɛyaba ye min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ accord pour la paix et la réconciliation la a baaraw k'a dɔn k'a fɔ a sabati man di k'a dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan min ni o kɛra n'o bɛ wele ko dialogue national inclusif ale kɔni y'a jira k'a fɔ a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ hakili jagabɔ ka kɛ wɛn dɔw ka i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ accord kɔnɔ ka sabula i k'a dɔn k'a fɔ accord in bɛ signé waati min kama i y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ jamana i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ a kɔnɔ kuma anw tɛgɛ kɔni tɔmɔnɛ min na ka da an kɔ a ka jan an k'an bolo nɔ bila a sɛbɛn la o sogo la ten walasa i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ bɛ se ka nɔgɔya n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan a ka kan an ka hakili jagabɔ kɛ a ko kan a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ka sɔrɔ ka a baaraw kɛ Basiri filɛ nin an ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Elhaji Mahamadu Gaba ale ka sɛbɛn Elhaji Mahamadu Gaba a bɛ fo o waati kelen na mun ye Malikɛr ye Abu Safinɛ Jara Malikɛr an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ a ka hakilinataw ka ɲi kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara n bɛ n bolo gosi
nouvelle horizon me boni ale mamu kumalendo ode toguna a Traoré toguna akumara ako ali bimunya anwa cheja na be Abdoulaye Diop kofo ministre muno okabara nyasendo oni jamana wora ko nyonya na bolima ibe na eka fo ko munye nywanye belebele do okumuga ke munye lome ka ofe nywanye muna abe talike jakulu mumbe nanga mako groupe de suivi et de soutien à la transition au Mali jakulu muno be transition ka ademe Abu Safna jira uka sigi sabana ko kumuga ke lome ka ofe oro kumu konala ibe na eka fo ko munye tarata do no ekunu yere na bena septembre ko kli woroma Abu Safna jira ma kunga chalome fo ka fo ko okacha no be diplomate ko fo ibe na eka fo ko munye ministre des affaires étrangères de l'intégration régionale Abu Safna jira to ko kautala no de be professeur Robert Dissé ko fo ale kume kenega ale kume ga mu yo ka jamana fama no be for Yasimbe ale kume ka ale be représenter kenega o fana temano ko fo ga boy anga ministre mum be no de be Abdoulaye Diop ko fo ale ne délégation bele Abu Safna jira ku kume kuma kenega fatirke baga fola mu to guna a Traoré ayira ka fo ko munye jekulu nye kerenga na mu jekulu mu no de be munye ni jekulu ko fo comité de suivi de soutien à la transition munye mamumbe na le ka baranyes no lakana kuna no de bankole daweye ale ayira ka fo ku be demeta ni ka transition ni ka asegre wa wuli ka jobe sina munye transition on be se ka bo gela kon la tugumna munye ben basigi ani lakana obisika na anwa jamana kono tugumna fo ka ta fara munye yiru walika Abu Safna jara okera kuma damine Abu Safna jara ale munko o shele o te manuka fika boy ibe na ka fo ko munye anwa cheje na be Abdoulaye Diop na abale kofo Abu Safna jara ayo korofo ka ata ayira ka fo ko munye farafna de munu faralen fla nywanga ni watina ka demeta ni ka transition ka asgere Abu Safna jara ko bunya be mande bunya masiki ko obe mande sigata la ko njera malidonye Abu Safna jara wani bena oma nunu munu fla ka wuli ka joni ka abla sengata na be farafna don kofo wala samunye mali on me sika bo gelen ko no tugumna Abdoulaye Diop ko foli ko abeta ni ku usgere ga ka don ka fo ko wuli ka jon atita abada ko sabga munye mali ni ya anwa jamana de temena ka laje Abu Safna jara anwa jamana a charlendo fuka foko a charlendo wa munye fencha mambe obe dibila anwa jamana ko na la o no polasa ol ko no sika bo dibila o tinya abada fu na anwa jamana nyama uka sigu kuma kamara shuka batri ani nyonche jole muma anwa jamana la akanya fo bela dile na bela dile mesega afam tumna o do kum ko na la ibina ka fo kunu kana ngalo me ka ofe Abdoulaye Diop ayira ka fo ko munye anwa jamana ma do be ka fo ko munye malidon ko an klo jale no kosobe uka don ka fo ko klo ja ko ote anwa jamana an ma do wora nyini ina ko anga jamana fama no be colonel Ashim ko ta ko fo aka kungule nana aka kna ife muye mali ka damine munye jien fa mali an me sega buya tugumna o temano ko fo ka boy Abu Safna jara afo fila afo flana ife jume ma kana na fo kibina guarantee ko osige an kwa oni mamumba an bolo de nyoga ma kibina guarantee do okola kibina guarantee de sige an kwa jaku yalla ko fo an wa ni ne ka an bolo de nyoga ma o ye fenya ko ba mali ba ko antina jono abada afana temano ko fo ka boy Abu Safna jara ko munye maliyan malido an wa intérêt u ka don ka fo ko mama ni jo ano che Abu Safna jara ambi disi faraka tebe munye Abdoulaye Diop kun kenenga akbara go ayira ka fo mama ni trane ni aklina ni Abu Sigatala ina an mali an maraba fo ka ta fara malido nga Sigatala ambi nywanye hukum kono la munye tokuna a Traoré albi ayira ka fo ko munye ni cheja na be Abdoulaye Diop ko fo akoko onye ni la ni belebele sabade ke munye jema fe ko sabe ke munye ni gelani ne ba anka matina malido ka malido mbo Abu Safna jira gelya munno oba anka matina donka ombo Abu Safna jira mali ma shitna ke mali fe ka malido yera bo oro kum kono la kibe na ka fo ko ma chema be Abu Safna jira ne ube gelya chama ko onye fo oma ganu nanu na on sigira ka kuma Abu Safna jira ko chien ku uba aye Abdoulaye Diop alibi akmara de ayira ka fo ka me domna ko bi alibi ko matina mali ka ke mali fe ka mali don ku ubo Abu Safna jira gelamu no oba anka anwa kalanko lakana ko Abu Safna jira ka ta faramu yesira chama oka mashire tina adon ka mali don bo wa mashitina ferenuma surala ka teme an mali don ka Abdoulaye Diop alibi akmara de ayira kenenga no be lome ko fo ko fo mu no buga ta ka mali don ku segere ka fo ko anye maka na gelen ka do ka fo ko ante maka na gelen goy ni gerna mali don na ni na on sira ka kuma ni gela mali nyama na ni no sira ka kuma Abu Safna jere ba don ka fo ku be ka korfa mu ni ka ashele wuli bali do mu ye gonte ka do ati soso Abu Safna jere ali bi mu ye Abdoulaye Diop kenen ga no be mu ye lome ko fe akumara de wa mu ye kuna wulo kuma chama Abu Safna jere ayo oshele ayira ka fo ko ni laini belebele saba mu be na ngo gouvernement ne an jamana fama no be Ashim ko ta ko fo o ye laini mu ni ko laini Abu Safna jere jamana o jamana de be ke de karani laini sira fe Abu Safna jere sigata la ne aniga so ka be fi da kelen ko ko kono gani mata o sira fe Abu Safna jere ki sigina ka fo kiba an jole ko ni kiba an yede
Abana de. Abdoulaye Diop ay kuma baw. Pew. Abo. Ay wasale. Matina Mali don ka Mali dembo. Gela mun ba ka Matina fura soro ka Mali dembo. Fura de be on yere bulu. Oh na fura ba on bolo. Bana do wa on ga bana fura ba yere bulu. Alors bana mun no ba on jamana la. O sumaya yi. Abu Safna jara e kelema ka ta koko. Ki bana o furage. O furage wa. Be mamina koko fura be se ko furage. O tese. Abana. O kuma Abdoulaye Diop. Ayi jamana in kuna wolo kuma fo de. Odo am mako be dirigeant sugu de la abana mamunu bi se ka cɛ jala fɔ waati bɛɛ lajɛlen la abana y'a faamu akosɛbɛ Abdoulaye cɛ fɔ totigi ye abana ka to kuna ci ka n'a jalami abana ka tɛmɛ c'est ça cɛ fɔ i ka kafo de bolo kan kafe tigi na i ka buru jalami abana pewu abana Abu Safna jara mun ya Abdoulaye Diop ali bi akumara dɛ a ko ale filɛ ka hakilina mun ni ko o sɛlɛta Abu Safna jara kabi doni min kama transition a sera ka kalifa sɔrɔ su ma ni hakilina ba saba Abu Safna jara ni ne sɛlɛla ko sabu kɛ waati tɛmɛnenw na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye partenaire caman kun bɛ na Abu Safna jara k'u bɛna dɛmɛ ta ka anw sɛgɛrɛ nka n'i y'a duguduguma k'o jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko anw de bɛ dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ Abdoulaye Diop a ko k'o ye fɛn ye o tɛna ɲɛ bilen abada maa ma n'i bɛna dɛmɛ ta ka malidenw kɔni ka an sɛgɛrɛ Abu Safna jara an bɛ sigi an bɛ kuma de dɛmɛ nation jumɛn de don n'o y'a sɔrɔ i ka yeta ni an ka yeta ye kelen Abu Safna jara salamu la fati n'o y'a sɔrɔ i ka yeta ni an ka yeta tɛ kelen salamu lafiya abana dɛ mais c'est ça a bɛ kɛ ten de o awɔ Mali an ka Mali ba yɛlɛmana dɛ a yɛlɛmana wa a bɛ ka ja est-ce que an bɛ dugawu de kɛ hali bi jamana hali bi Ala k'a kolo suma Abdoulaye Diop ko a ko maa o maa n'i taara nin sira saba fɛ Abu Safna jara siga t'a la i ni Mali an bɛ don da kelen fɛ an bɛ bɔ da kelen fɛ wa mun ye nin jɛkulu mun n'o sigilen filɛ nin k'a fɔ k'u bɛ transition ka a dɛmɛ farafindenw don i bɛ na ye k'a fɔ k'a b'a laɲiniw fɛ u kɛlen bɛ ka sanction minnu k'a ta k'an ka jamana ka a sɛgɛrɛ diɲɛmaa kɛlen bɛ ka sanction minnu ta ni ka an ka jamana k'a sɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔden dɔw bɛ yen sanction minnu talen bɛ k'u sɛgɛrɛ Abu Safna jara ko waati sera u ka sanction u ka wuli ka bɔ an ka jamana kɔnɔdenw ma u ka wuli kuma sera dɔ kɛra ten sa Abu Safna jara Abdoulaye Diop a kumara fo k'a fɔ ko a kumara a ma ɲɛ mun kɔ mun ye tɔgɔlaw ka ministre mun bɛ n'o b'u ka affaire étrangère kunna Abu Safna jara a kamana ganna n'o bɛ Robert Dissé kofɔ a ko an bɛ don min na ko bi Abu Safna jara ale bɛ kuma mun ye a ka président tɔgɔ la n'o bɛ Fɔri Yasin bɛ n'o o kofɔ wa k'u bɛna dɛmɛ ani dɛmɛ Abu Safna jara u bɛ n'o ta ka jamana in ka a sɛgɛrɛ basigi lakana Abu Safna dun ka fa o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ la cogo min na u fana ka hakilina ka ɲi o ka ɲi ayi kabi ko in daminɛ Fɔri Yasin bɛ awɔ an tɛ fɛn fɔ ale ma an tɛ foyi fɔ ale ma ayi vraiment kabi ko in daminɛ Mali partenaire nka maa i tɛ mun ye politique maa de tanu kosɛbɛ awɔ ayi ale bɛ tanu ka da a moitié ko in gɔntɛgɛ ale de y'a fɔ SIDAW maaw ye a y'a fɔ ko in gɔntɛgɛ ale de y'a fɔ yemaw maaw ye a y'a fɔ a bɛ ka bin Mali kan dɛ a y'a fɔ dɛ k'a bɛ ka bin Mali kan k'a bɛ ka bin Mali kan a ma fɔ wa a y'a fɔ kojugu a banna a y'a fɔ kunnafoni kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ Toguna a Traoré ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Safna jara i bonya o b'a la bete i ka dɔn ka fɔ Fɔri Yasin bɛ yanni i ka don kunnafoni in kɔnɔ e ko an ta sugu kɔnɔ ka na mun ye fanga kɔrɔw olu maa minnu bɛ Abu Safna jara kɔngɔ donna kɔngɔ donna dɛ kɔngɔ donna bolofɛnw bɛ ka feere nka mun ye course premier o ɲɛmaaba n'o de ye procureur général ye Mamadu Timo a ye kangarida mun kɛ Abu Safna jara an bɛ taa ka n'o kangarida ka n'a ɲɛfɔ malidenw ye o fana bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen semasi commune sisi a dakoloncilen don k'a filekolonci an bɛ taa ka na an da don o fana la yan tɛm ale ni mun ye gouvernement olu fana ka gɛlɛyaw bɛ yen n'o fana bɔra Banumu cɛ Abu Safna jara mun ye yɔrɔ jumɛn Cɛmala tɛ wa an bɛ na an da don o kunnafoniw fana la Yusufu Sogo an ka taa fan fɛ ka na Abu Safna jara siga t'a la mun ye kɛngaleru wasolo ye Ba Dirisa Keita n'a ka cɛdenw an bɛ foli ta n'u k'u sɛgɛrɛ kɛngaleru wasolo numéro 1 n k'i mangale filɛ nin ye Jalakɔrɔji yanni n'i bɛ taa Jalakɔrɔji Abu Safna jara i b'i numanyanfan k'o lajɛ yanni i ka se mairie ma i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Dankɔrɔba in Jalo ale dalen bɛ o kɔnɔ n'o bɔra yen n'i taara Jamusabugu la Abu Safna jara n'i yɛlɛla goudron kan ka mètre damadɔni k'o boli i b'i kiniyanfan lajɛ mun ye kɛngaleru wasolo numéro 2
Keita ale dalen o kono nyama bayre no de Badrissa Keita ye an be foli tani ka asegere Abu Safna Jara arajo e Noura FM ye ibolo akarika do bedi kero wa fo ne be do mais boni sebe mini o chwa ko l'indicateur du renouveau grec dumia ale ka sebe no igira to godi ka do ka fo halibi gola bami ni ukume ka do ka fo INTM ni ka do ka fo gouvernement che ka do ka fo ko gola halibi abina fo abandote alibi wa sabo ke ka do ka fo do na tawla INTM yere ko u ba fe ko u labe u kana kede ke ka do ka fo préavis de grève no ye ka do ka fo ka kangare da kan seben ta ka gouvernement ka segere u kana ke ka do ka fo grève u bina ta o la togomna sababu do ye muye mi metal ke ka do ka fo kabini février kalo kle duru en 2021 ka do ka fo benga sebe do kunte mena uni nyanje mi ni ubi awole ko conciliation ka do ka fo tegano bla kera benga sebe mi na gouvernement ani INTM che ka do ka fo gouvernement ma o bara ka do ka fo o walia kalo woro o temene ngoro kofe mai ka do ka fo ko nunu lebna ke sababu ye sababu mu finalement ka do ka fo ko INTM ka do ka fo kangre da kan chaman temene ngoro kofe ka do ka fo ko INTM aba fe ka ilabe metal ka do ka fo préavis de la ko déposer préavis ka do ka fo do na tawla ka nyema mi be ni o chwa ko Yakuba Katile uka fola ko Yakuba Katile ka do ka fo ale ko ni wati na ale be voyage la be tamala ka do ka fo tamami ni abe ko ka Burkina Jamani ale kono nana ka do ka fo kata se Côte d'Ivoire ani Sénégal ma Yakuba Katile abe mbaro la mai ka do ka fo nyoanye mi ni uya ake bourse de travail la odongo ka do ka fo uya jira ka fo ame wati me ko me bi Yakuba Katile ko ni nana ka bo aka tama ke rola be talge ka do ka fo tamami ni obe ka kedi ka do ka fo Côte d'Ivoire Sénégal ani Burkina kono nana Yakuba Katile wati me ni asira bamuko ya uko na kede ka do ka fo préavis de grève ka do ka fo o sebe u bina o déposer aka je ka do ka fo gouvernement ale ka tabelika mi metal ke ka do ka fo akoni yira la ka fo bela de me akalama ka fo négociation nunu abini wati bina shokel ku kala mega abe premier ministre la baro be sino ka do ka fo promesse chama ngoni tara INTM che ka do ka fo abaro masika sabati ka mami be bini o be premier ministre la no ye ka do ka fo colonel Abdoulaye Maïga ka do ka fo ko kushate Abdoulaye Maïga bolo ka keni ka do ka fo ni la yini nunu nyede Abdoulaye Maïga akoni kera to Ablaye Maïga ana laba be talge karo fo INTM akalla yinina sika ukalla yini sabati uye sabo ke kado fo ame wati na ko bibi fasil kala ale ka fola kado fo namanya ka fo ko gwela ko be jamani ngono gergere na kala ko ubuna ku ambe uka argo temene ngoro kofe be talge kado fo kata se ko biruma ona nyangu chama de ngara gwela ni kado fo jamani kono do anye gwela soro ukono ma kado fo INTM afana grève temene mununge munun bela jele kera sababu kado fo mi metalge anga economy la mali soro ko ikado afo ka adun galamala atita ko ikado afo na manya ka afo ko be ndo ina Ablaye Maïga ko Ablaye Maïga ko atna laba ikado afo INTM kan la yini ka sabati sabula ikado ka afo ne amanya ka afo ko gwela fara me gwela kan ni INTM ko sona ka grève wala bolo da ngoble ikado afo ko abike halbi ikado afo gwela abik na sinzi ka jamani ngoro mai ikado afo chakeda mimbe ni obeybo ikado afo ko conseil national du patronat du Mali ikado afo katase INTM ma nu ngoni ikado afo ko uba fe mi metalge kado ka fo ukalla nyini munu ni akera kabini kado ka fo février kalo kle duru san 2021 kado ka fo tegano bla kera sebe munu na lolu la yinu masabati kado ka fo anga sika ka fo ko INTM ko abina grève do bulu da mai kado ka fo INTM kum kebe ka jala kita ka ministre du dialogue social secret de la fonction publique ka secret kengere kado ka fo kangare da kado kun de la khateme talge kado ka fo mamunu ndara kado kado ka fo fonction publique kono ni do temeno na utkalo kle bisaba ani kele ko katelo ngunya fo ka fo ko ni odo temena mai kado ka fo ko una kele bla don wore kono mai kado ka fo arte munu ni olu bora arte flami bora ni o kera saboy kado ka fo ka mado ta ko lu do fo jopli kono kado ka fo ka bo do kama yeto mi kado ka fo uya yira ka fo o kera fe mi ni amabe uma kata fre kado ka fo kata fara uka lu de bina ke gola mi ni kabini wati dola ya ni ka fo ministre mi ni o nyeshini me dialogue social ma ye madame Jawara awa Epolu Jalo kado ka fo uya ni to bela jalo na ko ni madame yi kado ka fo ka gwe ka bo ajore na tabla kado ka fo la yini fon fen be kado ka fo ni INTM bi abuluda kado ka fo ko madame muso ateka seka olu jabi kado ka fo ateka kala do inyina ka beni ukala yinu shi kado ka fo nunu ngwela u de fara le fle nywanga mi na ke sababu kado ka fo do na tawla kadile na na ka bo aka duguta yoro la eko INTM atafe ki labe ko na ke kado ka fo barabla jari la ka ubuluda ko sabali atrifle mi mo indicateur kono Yakuba Dumia ale ka sebedu Yakuba Dumia ama fo o wati kele na autorité morale baba Adama Touré munye fuli ama
b'a ta ni k'a sirada k'a lase a ma Alassane Fofana fo ka taa fara mun ye Moïse la vie continue Moïse la vie continue Abu nin bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen mana France kɔnɔna la Abu Sirajan Tama an bɛ taa sɔrɔ de Bamako ne bɛ bolo don n bɛ bɔ ni ale ye Umar Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a kumara Abu Safinɛ Jara a ko k'an ka taa tesi tɛ Abu ko n'an taara tesi di i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye bamanci ninnu n'a bɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu ko fɔ Abu Safinɛ Jara kibaruyaw bɔra ka bin k'a fɔ k'u tɛ fɛ ka fara tesi la dɛ o de hukumu kɔnɔna la Mali an ka kan mun n'a bɛ tesi nin waati wuli ka jɔ ka sabati sen kan walasa mun ye bamanci ninnu n'a bɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu ko fɔ u bɛ ka janfa mun don ko o labɛn janfa in bɛ se ka tiɲɛ cogo min na mun ye Umar Angoyiba a ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye nin waati laban ninnu na an ka lakanabaw Abu Safinɛ Jara an ye buntili mun da mun ye terroriste ninnu kan o dogolen tɛ maa la ani jɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma ko plateforme jɛkulu n'o bɛ MSA ani ka taa fara gaca kan Abu Safinɛ Jara olu fana ye buntili minnu k'a ta ka jatigɛ wale maa ninnu k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ko o baara ninnu o ye kɔnɔɲɛdimi ye wa kɔnɔdimi ko o to o ye o de hukumu kɔnɔna la mun ye Umar Angoyiba a y'a jira k'a fɔ ko kibaruyaw kɔni ko o sɔrɔla kibaruya minnu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko mun ni maa ninnu n'a bɛ terroriste ko fɔ u yera moto dɔw kɔni moto caman kɔni ka mun ye tesi o mara o kɔnɔna la tesi di kɛrɛfɛ dugu ninnu kɔnɔna la mun ye fatirikɛba ye n'o de bɛ Umar Angoyiba ko fɔ a ko ni maa ninnu filɛ nin n'o bɛ terroriste ninnu ko fɔ siga t'a la Abu Safinɛ Jara mun ye état islamique maaw do koyi a ko ni hakili b'a la mun ye waati tɛmɛnenw na mun ye ni maa ninnu u tɛ fɛ ka tesi di kɔni ka a bila cogo si la o de kama u bɛ ka wuli ka jɔ de cɛsiri bɛɛ lajɛlen bila sen kan mun ye tesi ti a bɛ se ka na u ka mara kɔnɔna la cogo min na a ko mun ye gamu MSA ka taa fara gaca kan u n'o ye masaranga sɔ k'a caman kɛ ta la wa o caman bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye gamu n'a ka cɛdenw Abu Safinɛ Jara mun ye kabako Abu Safinɛ Jara u y'o da mun ye terroriste maa ninnu kan u y'u caman k'u bunte o de hukumu kɔnɔna la hali bi n'a yera k'a fɔ ko terroriste maa damadɔni tɔɔni mun bɛ yen Abu Safinɛ Jara u bɛ fɛ ka nin kura k'o dɔw la koyi nin waati laban ninnu na u kɛlen bɛ ka taa bingali ta ni ka civiliw k'u sɛgɛrɛ duguladen gansan minnu maa min u m'a bɔ Abu Safinɛ Jara u kɛlen bɛ ka taa gɛlɛya de ta k'u sɛgɛrɛ mun ye fatirikɛba ye n'o de Umar Angoyiba a ko an ka segin an kɔ dɔɔni a ko ni hakili b'a la mun ye uti kalo in daminɛ mun ye ni bamanci ninnu san n'o bɛ terroriste ko fɔ u ye bingali wale ta ka taa an ka kan dɔ kɔni k'o sɛgɛrɛ tesi ti o kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ a donni kama mun ye anw marabagaw y'a jira k'a fɔ ko siga tɛ fɛn mun na dɛmɛ de taara ka ni maa ninnu k'u sɛgɛrɛ wa dɛmɛ in ma bɔ yɔrɔ si Abu Safinɛ Jara mun ye Faransi don Faransi nana anw espionner ka n'anw ka kibaruyaw ta Abu Safinɛ Jara ka t'o di terroriste ma o de kɛra sababu ye mun ye gɛlɛya a ye an ka lakanaba ninnu u ye a sɔrɔ nka a kɛra cogo min na a ma dogo u yɛrɛ la nka an bɛ don min na ko bi ko siga t'a la mun ye terrain kan Abu Safinɛ Jara k'o taabolo k'o yɛlɛmana koyi o sabu kɛ armée montée en puissance Abu Safinɛ Jara o ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi ko o t'o ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kɛwale in kɔni bɛ ten nka i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi ko mun ye bamanci ninnu n'a bɛ terroriste ninnu ko fɔ Abu Safinɛ Jara u tɛ fɛ k'u bolo k'o jiginɛ k'o kibaruyaw sɔrɔla kunun dugu mun bɛ n'an k'a ma ko talatayi i bɛ na ye k'a fɔ ko ni jɛkulu n'a bɛ terroriste ninnu ko fɔ u ni MSA gaca ka fara gaca kan Abu Safinɛ Jara u n'o ye masaranga sɔ ni ka a kɛ ta la nka o kɛra cogo min na fana ko o ma dogo u la o sabu kɛ mun ye Elhaji Gamu ye o ka cɛdenw ye bundeli mun fana k'u d'u kan Abu Safinɛ Jara ko o ma dogo u la dɛ nka hali bi mun ye état islamique ye n'a bɛ ni maajugu ninnu ko fɔ terroriste ninnu u kɛlen bɛ k'u ɲɛ kɛrɛ kɔni ka a dɛngu min ka tesi di ka a jateminɛ ka a lajɛ a ko hali Elhaji Mamadu Elhaji Gamu i bɛna ye k'a fɔ ko ale ka jɛkulu n'o bɛ MSA gaca o ko fɔ n'olu ye bunteli ta ka maa ninnu k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara u bɛ boli ka taa u dogo min ye Niger o kɔnɔna la ko sabu kɛ mun ye u ka daga o bɛ Niger o kɔnɔna la ko ni bamanci n'a bɛ terroriste ninnu ko fɔ u bɛ boli ka t'u da ye ko mun ye an ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri k'o kɛ n'o tɛ kibaruya kɔni min ka jira k'a fɔ ko ni maa ninnu n'a bɛ terroriste ninnu ko fɔ Abu Safinɛ Jara u tɛ fɛ ka abada ka tesi bila fu u da joli ma nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la mun ye fatirikɛba ye o ye Umar Angoyiba ye Abu Ibunya o b'a la Bedi kadu ka fɔ ne bɛ n bolo don ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le nouveau réveil i ka dɔn k'a fɔ le nouveau réveil kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ye kunnafoni ye min ni k'a dɔn k'a fɔ an ka taa mairie min bɛ yen ni o cogoya ko i ka dɔn k'a fɔ Cɛmala Banimonice i ka dɔn k'a fɔ commune rurale de Cɛmala Banimonice mun bɛ yen min bɛ tali kɛ vérificateur général la o tɛ yɛrɛ ye k'a fɔ a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ nin dugu in kɔnɔ min bɛ tali kɛ laraweli la k'a ta ka maire ka sɛgɛrɛ o tɛ yɛrɛ ye maire min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni o cogoya ko i ka dɔn k'a fɔ maire ni o ye maire Zumana Sangare i ka dɔn k'a fɔ Zumana Sangare a n'a ka réseau n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Zumana Tarawele Sangare don jɛɲɔgɔnw tout ça i ne mun ye Tarawele
Sangare ni Traoré olu ka ca ɲɔgɔn na dɛ Abu. Sinon n bɛna fɔ ko i ka juguya bonyana ka ca. Non ça non aw ye sen. Non ni Sangare. Awɔ fulakɛ don. Fulakɛ don Buranakaw. Ibrahim don. O don. O kuma min bɛ talikɛ ka don ka fɔ Zumana Sangare la. Kosɛbɛ. Ni a n'a ka jɛw ka don ka fɔ ni o ye commune de cɛman la Banemɔni cɛ. Kosɛbɛ. Ka don ka fɔ wulikajɔ kɔni kɛn bɛ ka ta ka u sɛgɛrɛ. Kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnen ka don ka fɔ dɔgɔtɔrɔso min ni o bɛ CSCOM ni o ye CSCOM ye. Dunun bɛ yen dɛ. O ye cɛman la ka don ka fɔ Banemɔni cɛ ni a bɛ Buguni ale mara kɔnɔna na. Buguni. Ka dɔn k'a fɔ nin dɔgɔtɔrɔso ye waati min na dɔgɔtɔrɔso kan ka jɔ. A ye k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ min bɛ talikɛ foroba wari la. K'a dɔn k'a fɔ a burujalen bɛ nin waati in na. Commune municipale la. K'a dɔn k'a fɔ ni o ye mairie municipale cɛman la ale ye. Kosɛbɛ. K'a dɔn k'a fɔ a filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ale bɛ dugu min na. Kosɛbɛ. Buguni ale mara kɔnɔna ye. Kosɛbɛ. K'a dɔn k'a fɔ maire a n'a jɛw. K'a dɔn k'a fɔ ko suna bɛ u ye bin kan. I k'a dɔn k'a fɔ da bɛ u ye sunatiw ye. Wa k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɔrɔ bɛ u la bi. I k'a dɔn k'a fɔ o ye jɔrɔ n'a da ye. Min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ dugudenw k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ jalaki ta ka maire ka ani a jɛw sɛgɛrɛ. K'a sababu kɛ min ni a bɛ wele ko détournement de fonds. O ye foroba wari k'a buruja. O tɛ yɛrɛ ye. Escroquerie ou usage de faux. I n'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ cogo min na. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye jalakikanw ye. Jalakikan min k'a dɔn k'a fɔ ni dugudenw ye a kɛ sɛbɛn ye. Sɛbɛn min k'a dɔn k'a fɔ ni o ye a sɛbɛn maire contre la. Kosɛbɛ. Ka taa Zumana Sangare n'a ka jɛw contre la. Ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ wele ko l'office central de la lutte contre l'enrichissement illicite. Kosɛbɛ. N'an ko ma damuso kuma la ko clé. K'a dɔn k'a fɔ u taara sɛbɛn in ka taa a déposer. Min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ. Kosɛbɛ. Dɔgɔtɔrɔso min ni a kun kan ka jɔ. K'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso a jɔlen kɔrɔ kɔfɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso ale kɔni jɔra. Kosɛbɛ. A ka kan i k'a dɔn k'a fɔ minɛnw ka kɛ a kɔnɔ. A banna. Minɛn minnu ko de i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ baara bɛ kɛ ni minɛn minnu ye. Olu de kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ so kura a jɔlen kɔnɔ. Kosɛbɛ. Walasa a ka se ka dayɛlɛ. A banna. I n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati min na dɔgɔtɔrɔso in kɔni jɔra. I k'a dɔn k'a fɔ a kun yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ entreprise la. Entreprise min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko Sud Construction. I k'a dɔn k'a fɔ ko olu de ye dɔgɔtɔrɔso jɔ. Ayiwa. I k'a dɔn k'a fɔ olu fana olu ye fournisseur ye. I k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni kɔrɔfɔw kɔni fɔra. Kosɛbɛ. I k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso a jɔlen kɔrɔ kɔfɛ. I k'a dɔn k'a fɔ CFA wari min ni o taara ka di. Walasa minɛnw ka taa. I k'a dɔn k'a fɔ ko minɛn ma ye. Dɔgɔtɔrɔso kɔni jɔra nka min bɛ tali kɛ a minɛnw na. I k'a dɔn k'a fɔ ko a minɛnw ma ye. I k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ. Fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin dɔgɔtɔrɔso in na. N'a min ni a kun kan ka taa kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a musaka kun bɛ t'i jɔ $35,000. $35,000. Olu de kun kan ka don minɛn na. K'a fɔ ka taa bila dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. I k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso kɔni jɔra. Nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CFA wari $35,000 minɛn. U b'a bɔ. K'a fɔ minɛn kisɛ kelen a ma ye dɔgɔtɔrɔso. U b'a bɔ. Kuma maire ani a jɛw. Min bɛ tali kɛ dugudenw na. Olu kɔni tɔɔrɔlen kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn k'a kɛ ka taa Oclé la. U b'a bɔ. Waati min na komi bi. I k'a dɔn k'a fɔ Oclé mɔgɔw kɔni u bɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔrɔ ye. O bɛ nin dugu kofɔlen na min ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ Cɛmala Banemɔni cɛ. U b'a bɔ. Kɔni k'a dɔn k'a fɔ Larawale a kɔni a sɛbɛn bolo da. Min bɛ tali kɛ Zumana Sangare la. A n'a jɛw. Maire k'a dɔn k'a fɔ ani a jɛw. N'o ye a baara ɲɔgɔnw ye. I k'a dɔn k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka wulikajɔ k'a boloda. Vérificateur ale ka ciden minnu ni u bɛ a yɔrɔ la ye. U kɛn bɛ ka wulikajɔ k'a boloda. Kosɛbɛ. Bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Larawale baaraw bɛ sen na. A banna. An bɛ don min na komi bi. A ko maire ka cakɛla caman bɛ yen. K'olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ u kɛn bɛ ka dugu bila. Sabu kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu si tɛ ka ɲini ka ye ɲɛna bilen. U bɛ ye. K'a dɔn k'a fɔ caman de bɛ olu bolilen bɛ. K'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ jɔrɔna bɛ u la. K'a dɔn k'a fɔ vérification a bɛ taa kunjɛ olu kan wa. A tɛ taa kunjɛ olu kan wa. Maa tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn. Nka an bɛ don min na komi bi. I k'a dɔn k'a fɔ ko jɔrɔ bɛ nin maa ninnu na. Maire Sangare i k'a dɔn k'a fɔ ani a jɛɲɔgɔnw. Zumane. I k'a dɔn k'a fɔ ko da bɛ u ye Sunatɛ. Zumane. K'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso a minɛnw na. I k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛ ma da a si kelen kan. Kamasɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso a wari a kɔni dira. Min bɛ tali kɛ minɛn CFA wari $35,000. I k'a dɔn k'a fɔ hakaja min bɛ tali kɛ Sireki la. K'a kelen tɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Siraki kɛ. O tɛ yen. 30. Ayiwa. Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Wasiri a filɛ. K'a sababu kɛ a ka jan kosɛbɛ. An b'a jɔ nin yɔrɔ in na. U bɛ Siraki ɲini. Kosɛbɛ. Abu Safinɛ Jara waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔtara. Nka indicateur de niveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye. Mun ye Seydou Jara. Jarakɛ a kumara. A ko maa minnu ye fanga mara waati tɛmɛnenw ka tɛmɛ. Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ nin waati in na taa b'u kɔ dɛ. O sababu kɛ a caman bɛ yen nin waati in na u kɛlen bɛ k'u bololafɛnw. U kɛlen bɛ k'a dasunu ye sugu bulon o kɔnɔna la. O de hukumu kɔnɔna la. I bɛ na ye k'a fɔ ko min ye Cour suprême ale ɲɛmaaba n'o de ye procureur général Mahamadu Timbo a ye kangarida ka kɛ maa minnu bɛ nin waati in na n'u bɛ ka fanga kɔrɔ maa minnu ye fanga kɔrɔ in k'a mara ka tɛmɛ u bololafɛnw k'u san Abu Safinɛ Jara k'u farati dɛ o sababu kɛ mun ye zon a n'a bolofɛn sanba Abu Safinɛ Jara ko a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Non o ye tiɲɛ.
fanga kɔrɔ maaw u bɛ k'u ka fɛnw feere. Awɔ k'u bɛ ka maaw k'u ja don u yɛrɛ lɔ. K'u ka awɔ tiɲɛ minɛ. Kosɛbɛ. A tɔgɔ zo bolofɛ. A sanba. ani feereba a bɛɛ kelen dɛ. Abu an ka taa mun ye procureur général ye Mahamadu Timbo a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi u ye kibaruyaw sɔrɔ k'a yira k'a fɔ kibaruya minnu b'a yira k'a fɔ maa minnu ye fanga in mara ka tɛmɛ waati tɛmɛnenw na u kɛlen bɛ k'u bololafɛn ninnu bolola nafamafɛn ninnu Abu Safinɛ Jara k'u kɛlen bɛ k'u bila sugu bɔ o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko maa dɔw fana bɛ olu bɛ ka wuli ka jɔ k'u bila sen kan u bololafɛn ninnu o bɛ se ka san cogo min na o de hukumu kɔnɔna la mun ye procureur général Mahamadu Timbo a ko k'a bɛ kangarida kɛ ka ɲɛsin o maa ninnu ma maa minnu bɛ ka mun ye maa minnu ye fanga ka mara ka tɛmɛ waati tɛmɛnen na u bololafɛn k'u san Abu Safinɛ Jara k'u k'u farati dɛ mun ye fatirikɛba n'o de bɛ Seydou Jara ko fɔ a ko a dogolen tɛ maa si la mun ye an ka Cour suprême a bɛ ni kana waati janbɔ u kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri k'u bila sen kan maa ma de bɛ k'e de fanga in mara ka tɛmɛ Abu Safinɛ Jara ko i da de yera yuruguyurugu la e de yuruguyurugu kɛ détournement ka mun ye foroba nafolo ni ka a buruja foroba nafolo ni ka a dun Abu Safinɛ Jara k'i b'a a fɔnɔ dɛ a ko o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn i bɛ k'a ye k'a fɔ ko ala ma mɛn ministre dɔ tun bɛ kaso bon na ale ye miliyɔn 30 k'o sara ani titre foncier 7 o minɛna ale la walasa mun ye fiɲɛbɔ da n'o bɛ liberté provisoire ko fɔ o bɛ se ka ta ka da ale ma cogo min na i k'ale dɔn wa. Ayi n t'a dɔn. E t'a dɔn. Ayi n t'o ministre dɔn dɛ. Abu. Ayi n t'o dɔn. An ka taa. E t'ale dɔn. Ayi n t'a dɔn. An ka taa. Waati n'a tɔgɔ f'i ye Abu ko mun ye Abu Safinɛ Jara mun ye Seydou Jara a kumana indicateur kɔnɔ a yira k'a fɔ ko mun ye gouvernement de la transition Abu Safinɛ Jara ka tɛmɛ mun ye CNT fɛ u ye sariya kɔni k'a bɔ ka bin ten cari ka mun ye baara ka a nɔgɔya kiiritigɛlakaw bolo maa ma de bɛ yen k'e de ye jamana in mara ka tɛmɛ waati tɛmɛnenw na Abu Safinɛ Jara e de ye détournement k'o kɛ mun ye foroba nafolo ka a dun u k'a jateminɛ k'a lajɛ i bolola nafamafɛn minnu bɛ yen so de b'i bolo wa mobili de b'i bolo wa Abu Safinɛ Jara hali kana guloki n'a tɔ ye o kelen ye a bɛ feere ka jamana ka wari sara. Ayi dɛ a non. Ni guloki tɔ kɔni ye kelen ye. A bɛ feere. Ayi guloki sabali sa. maa minnu salen don an bɛ taa gogoro k'u kaburu la. Awɔ. O ma ka enquête ko da la sa. Awɔ. U kana boli. Ayi gogoro ni salen don gogoro bɛ k'i kaburu la. Mais o kun tɛ u kana boli yan. Ayi e bolo ko kɔni t'o la o ko b'i n'Ala de bolo sa o nka a bɛ kɛ taamasiyɛn de ye. hali mɔdenw olu kɔni mana taa u mɔkɛ kaburudenw kɔnɔna na ka taa gogoro sɔrɔ a kaburu la u b'a dɔn k'a fɔ u mɔkɛ tun tɛ ɲuman kɛlɛ an Maliba Ala ka jɛ ka na waati kɔni sera an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman na mun ye